maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na so barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma u bɛ transit baaraw kɛ logistique manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye juma ye février kalo tile 6 san 2026 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka jamana mabaw taara sankura foli min kɛ an ka jamana kuntigi la an da bɛna don o la fo ka taga se état major général des armées douane ɲɛma bisimila u ka ɲɔgɔn ye min kɛra an da bɛna don ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Tarata don février kalo tile 4 san 2026 an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goita ye an ka jamana mabaw bisimila kuluba u ka sankura foli hukumu kɔnɔna la min ye an ka conseil national de transition cour suprême cour constitutionnelle haut conseil des collectivités conseil économique social environnemental et culturel autorité administrative indépendante vérificateur général Office central de lutte contre l'enrichissement illicite, Cellule nationale de traitement des informations financières, Autorité de protection des données à caractère personnel, Autorité de gestion des réparations en faveur des victimes, Autorité indépendante de gestion des élections ANI, Autorité malienne de régulation des télécommunications et des postes, olu tara ka taa u ka sankura foli ka o kɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goita la u ka nin sankura foli kɔnɔna la san tɛmɛnenw na u ye baara minnu boloda u ye u da don la ka ɲɛfɔli kɛ u la ani san 2026 kɔnɔna la baara min bolodalen bɛ u bolo u ye u da don o fana na ka ɲɛfɔli kɛ u la an ka jamana kuntigi ye bɛn ni kelenya hakilina kɔnɔna la an ka jamana kuntigi yɛrɛ fana ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma u ka cɛsiri wale la u ye min kɛ san 2025 tɛmɛnen kɔnɔna na ani minnu bolodalen bɛ u bolo ɲinan san in fana kɔnɔna la wa a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an ka cɛsiri walew la ka ɲɛsin gɛlɛya ma minnu taara ka ɲɛsin an ma don tɛmɛnenw na a y'a jira ko an ye cɛsiri wale minnu kɛ san 2025 ko an ka taa ɲɛ ni o cɛsiri walew ye yaasa an bɛ ka fɛn minnu ɲini an bɛ se ka olu lasɔrɔ cogoya min na. Arabado février kalo tile 4 san 2026 chef d'état-major général des armées général de division Omar Jara ye douane ɲɛma l'inspecteur général Cheikhna Amala Diallo bisimila ha daga yɔrɔ la u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ye hakilina falen kɛ min ye chef d'état-major général des armées ye hakilina dɔw di a baara ɲɔgɔn ma yaasa baara minnu kalifalen bɛ a la a bɛ se ka o baaraw ka olu kɛ hakɛcogo ɲuman na cogoya min na wa u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna fana na u ye a jira ko min ye an ka finitigilakaw ni douane cɛdenw ko u kan ka k'u bolo di ɲɔgɔn ma sabula ko o nafa ka bon kosɛbɛ lakana sabatili la an ka jamana kɔnɔna na ani bingani wale kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la. Kati kan kɔnɔna na u ka commandant de zone numéro 3 ye sɛbɛnfura bɔ février kalo tile 3 san 2026 k'a da
kati kankonomɔgɔw bɛɛ lajɛlen kulo ka ko maa minnu bɛ yen nɔ ni frigo saba bɛ u bolo walima ni congélateur saba b'u bolo ko yanni février kalo tile 20 san 2026 cɛ ko u ka dɔ bɔ o la sabula a y'a jira ko a kɛlen bɛ sababu ye ka baisse de tension bɛ to ka kɛ kan kɔnɔna la ko a sababu ye o de ye ani kurantigɛ banbali min bɛ kɛ u fɛ yen nɔ ko o nɔ bɛ a la o hukumu kɔnɔ ko bɛɛ ka fɛɛrɛ bila sen kan yaasa u bɛ se ka dɔ bɔ u ka frigo la teliya la cogoya min na. Février kalo tile 2 san 2026 an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ye monsieur Nick Chiker bisimila ni ale ye haut fonctionnaire du bureau des affaires africains États-Unis jamana kɔnɔna la a ka lajɛrɛ sen fɛ min ye États-Unis lasigiden bɛ ban Maliba kɔnɔna la ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ka nali kun tɛ dɔwɛrɛ sabula min ye États-Unis jamana ɲɛmaaw ye u b'a fɛ ka bolodi ɲɔgɔnma tɛmɛ u ni an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ sabu fɔɲɔgɔnkɔ dɔ tun nana an ka jamana ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ u ka jamana ɲɛmaa ye waleya dɔw ta ka ɲɛsin an ka jamana kuma u ka ni ɲɔgɔn ye kɔnɔna la an ka minisiri ye a jira ko Mali la bɛnnen bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen nka ko maa o maa de bɛ yen n'i b'a fɛ ka baara kɛ ni an ka jamana ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya i ka o dɔn wa o ka bonya i fɛ fana wa a y'a jira fana u ni maa minnu bɛ baara la ɲɔgɔn bolo i ka o fana bonya o fana bonya wa min ye États-Unis ciden ka fɔ la a y'a jira ko u t'a fɛ ka baara kɛ ni ban Maliba dɔrɔn nka min ye AES jamana bɛɛ lajɛlen u b'a fɛ ka baara kɛ ni olu de ye lakanako sira fɛ ani sɔrɔ yiriwako na sira fɛ. An ka finitigilaka minnu bɛ Sulemanibugu kɔnɔna la olu ye wulikajɔ bila sen kan janvier kalo tile 27 ka taa bila tile 29 na san 2026 ka tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 7 la minnu ka baara bɛnnen bɛ bingani wale ma ka ɲɛsin maaw ma ka u bolofɛnw ka o daraki ka bɔ u bolo a yirala ko ni maa ninnu si b'a daminɛ san 22 la ka taa a bila san 45 la an bɛ wagati min na i ko bibi in na min ye ni maa kofɔlen ninnu u bɛ an ka kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan yaasa u ni ɲangenen ka kan ka o da u kan wa an ka ni finitigilaka ninnu ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye maramafɛn ni o ye marifa artisanal u ye o dɔ sɔrɔ u bolo min ye Sulemanibugu commissaire principal ye a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase a ka cɛdenw ma olu minnu ye nin wulikajɔ in kɛ k'a ɲini an jamanadenw fɛ k'an k'an janto an ka jateminɛw kɛ ni an ye siganamɔgɔw ye yɔrɔ minnu na an ka wele bila u ma yaasa u bɛ se ka dan sigi u ka waleya juguw la. Sariya kura tara ka ɲɛsin an ka société de gardiennage ni an ka société de surveillance maaw ma minnu bɛ yen n'u bɛ maramafɛnw di u ka baarakɛlaw ma u ka baara hukumu kɔnɔna la ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka permis biométrique ɲini u ka ni maramafɛn ninnu na ka taa déposer commission nationale de lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres maaw yɔrɔ n'o olu dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Medinakɔrɔkaw fɛ yen ma yaasa an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka laɲini min kɛ o bɛ se ka sabati ni o ye ka se ka marifa hakɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka o dɔn ani fana a bɛ don da min fɛ ka o dɔn wa a jirala fana ko maa o maa de mana ban nin waleya in ma ko i k'a bila i kunna i ni ɲangenen min ka kan o bɛna ta ka da i kan. Gawokaw fɛ yen nɔ u ka dɔgɔtɔrɔso min tɔgɔ dalen bɛ an ka Dubo Mulayi Ture la o ye bloku 2 sɔrɔ ka bɔ Croix Rouge maaw yɔrɔ février kalo tile 3 san 2026 yaasa u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min ani min ye banabagatɔw ye olu bɛ se ka furakɛ furakɛ cogo ɲuman na cogoya min na a kɛnɛ kan min ye u ka Gawo maaba caman kun bɛ fo ka taga se u ka kɛnɛya tigilamɔgɔ ani u dɛmɛbaga jɛkulu olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka a nisɔndiya bonya. Kunnafoni bɔra tarata don février kalo tile 3 san 2026 ko min ye Kulukoro mairie ka baara bolodalen kɔnɔna la san 2025 kɔnɔna la bureau de vérificateur fɛ ko min ye sefa wari miliyɔn 10 ni a kunkanfɛn u sera ka o de ladon an ka jamana ka wagandeba kɔnɔna la wa a jirala ko ni nafolo ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla u ka baara bolodalen de fɛ minnu kɛra u ka mairie kɔnɔna la san 2025 kɔnɔna la.
O b'a nata an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la. Burkina Faso kiiri tigilamɔgɔw ye u ka kiiritigɛbaga 13 ɲangi ka sababuya kɛ ko u ye u ka baara sariya dɔw sɔsɔ san 2025 kɔnɔna la. A jirala ko min ye u ka greffier 5 ɲɔgɔnna ye ko olu ta kɛra abaissement d'échelon ye ka sababuya kɛ baara min kalifara u ma o kɛ a kɛcogo la. Wa a jirala ko dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ta kɛra retraite d'office ye, dɔw ta kɛra révocation ye, dɔw yɛrɛ ta kɛra blâme ye, dɔw ta kɛra rétrogradation ani dɔw ta kɛra abaissement d'échelon ye. An bɛ wagati min na i ko bibi in na ko sɛbɛnfura wɛrɛw fɛnɛ bɛ u ɲɛkɔrɔ u bɛ ka jateminɛ kɛ u la yaasa ni maa minnu fana bɛ yen n'u ka kiiriw kan ka tigɛ u ka se ka tigɛ sariya kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.